o Alassane Dramane Ouattara a taara fo ONU na o si ma ɲɛli kɛ ɔ bisa ko CEDEAO mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye Alassane Dramane Ouattara k'ale ka mɔgɔ 40 mɔgɔ fagala mɔgɔ 40 mercenaire mɔgɔ 40 ko fɔ k'u bila ko n'u ma bila ɲani janvier cɛ k'u bɛna Mali ci ko 9 ko ka jɔ ko 9 Alassane Dramane Ouattara tiɲɛ yɛrɛ la non aw ye fɛnba ye Mali la mais aw ye fɛnba ye Mali la dɛ non mais souvent anw yɛrɛ fɛnɛ nɔ don quoi parce que mɔgɔ ninnu u bilara justice ka bolo kan Poutine ye ni ɲɔgɔnna de kɛ o ka Américains ka denni minɛ dɔrɔn ka sin ka juger dɔrɔn ka condamner ka kuma ban pewu aw b'u juger k'u condamner mɔgɔ ka a kuma ban pewu aw b'u juger k'u condamner Mali kɔnɔna la ka kuma ban ni Alassane Dramane Ouattara ye ka courage ta hali bi wagati bɛɛ courage de b'ale la k'a fɔ ko wa anw yɛrɛ ɲinɛna ni mercenaires kɔ yɛrɛ parce que anw yɛrɛ fɛ dɔrɔn u bɛ san 20 san 30 kaso la anw ɲinɛn'u kɔ pewu anw ɲinɛna ninnu kɔ an hakili tɛ ninnu na bilen donc hali bi Alassane Dramane Ouattara ale de bɛ dɔku la fan bɛɛ fɛ mais u jɔ b'an ka Mali ɲɛmɔgɔ ninnu na quoi parce que an ka Mali ɲɛmɔgɔ ninnu kun salen u fari fagalen u bɛ cogo dɔ la Mali ɲɛmɔgɔ ninnu yɛrɛ de diɲɛ ɲɛ don Mali la dɔɔni quoi a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ aw ye mɔgɔw ɲɛ don jamana in na dɔɔni quoi parce que aw ye mɔgɔw négliger fanga tɛ kɛ ni négligence ye ka jamana mara o tɛ kɛ diɲɛ fan si o tɛ taa yɔrɔ la o aw ye mɔgɔw négliger jamana in kɔnɔ trop aw ka fanga maralen don ni négligence de ye n t'a dɔn n b'a fɔ aw ye cogo min na en français ou anglais la quoi aw ka fanga maralen don ni négligence de ye an b'a fɔ dɛ aw ka fanga maralen don cɛ kelen bɛɛ de sera ka fanga mara Mali la cɛ kelen de b'a bɔra Mali kɔnɔ cɛ tɛ min ye fanga mara Mali la a tɔgɔ ko Musa Tarawele cɛ o cɛ hali fanga mara système b'ale bolo n'o b'i bolo i bɛ jamana mara fo Jules Fadali bilahi i bɛ jamana mara o filɛ Alassane ma ka jamana mara o cogo de la Alassane filɛ ka jamana mara o cogo de la aw bɛna fanga la k'aw yɛrɛ kɛ silamɛ ye ka t'aw yɛrɛ kɛ budi ye k'aw yɛrɛ kɛ buda ninnu ni fɛngɛw ye c'est à dire dabali de bɛ ban Mali kɔnɔ hali kana kuma quoi Mali yɛrɛ kɔnɔna la souvent i dabali bɛ ban hali kana kuma i b'i makun de sɛmi i b'i makun e bɛ taa mun fɔ e bɛ mɔgɔ dɔ bɛ Mali kɔnɔ a bɛ ka jamana dɔgɔya ka jamana fɛngɛ e bɛ Faransi yan e bɛ t'o tigi dɔgɔya i bɛ mun fɔ a tigi ye ni e ka dangadenya tɛ e bɛ mun fɔ o ɲɛna n'a sɔrɔ a bɛ Mali kɔfɛ a bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ mais mɔgɔ min bɛ Mali kɔnɔ o bɛ ka jamana dɔgɔya a bɛ e b'i sigi Faransi i b'i sigi Amérique i b'o tigi dɔgɔya k'a fɔ k'o tigi donna ta bɔra ta e ye dangaden de i bɛ mun fɔ o tigi ye i t'o to yen a bɛ Mali kɔnɔ yen a bɛ Mali kɔnɔ présidents bɛ yen ministres bɛ yen juges bɛ yen olu yɛrɛ ma se ka fɛn min na i b'i dala tiɲɛ o ko la e bɛ kuma o ko la i b'i da makun de Buwa fana ye min filɛ anw ni Buwa fana de bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na parce que ale bɛ kɔfɛ anw bɛ kɔfɛ ne ye Kilima Dembele sigilen ka Mali ta sanfɛ ka lajigin duguma dɔɔni dɔɔni ji cira ne ɲɛ kan quoi ne ye Kilima sigilen a bɛ Mali ta a bɛ jamana ta a b'a lajigin a bɛ taa ni jamana ye Kayi a b'a sama ka bɔ Kayi ka na ta ka pɛrɛn duguma Segu ka bɔ n'a ye Segu ka tila ka ta ka mais wɔrɔ min na ko k'a bɛ don n'a ye Bankumana bilahi n ko non n ko Kilima n'i donna Bankumana sira fɛ n'i biri yen nɔ i bɛ wuli quoi mɔgɔ t'a f'i ye quoi n'i biri Bankumana sira kan i bɛ wuli quoi mɔgɔ si t'o f'i ye mais jamana in yɛrɛ de burujara ka jamana in barika ka jamana in buruja ka lafu ninnu sigilen don ne ye sigi ka miiri ka réfléchir anw mago bɛ ka jamana kɛ cogo min na yɛrɛ c'est à dire Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ bɛ Alassane Dramane Ouattara commandé dɛ mais a bɛ jamana mara cogo min na a bɛ fɔ o de ma ko jamana warala i tɛ jamana dɔgɔya k'i bɛ to Alassane fɛ yen o tɛ kɛ o mun y'a kɛ o tɛ se ka kɛ o mais Mali la mun de bɛ yen i ye sunguruba dɔ nɛni o kaso de bɛ yen i ye jamana nɛni o kaso tɛ Mali la i ye dɔ i sera dɔ ma dɔrɔn a banna o de bɛ yen i ye sunguruba dɔ tɔgɔ fɔ o kaso de bɛ Mali la i ye bagara dɔ ma o de bɛ yen nɔ mais i magara jama a ye Mali ta aw ka cɛ fɛrɛ aw ka cɛ tigɛ foyi o de kama na i yɛrɛ faga kɛ ne bɛ mɔgɔw sigi i yɛrɛ faga c'est comme e m'o faamu hali i b'i kunkolo la travailler k'i kunkolo la réfléchir de ne m'a fɔ Mali bɛ taga dɛ mais ninnu tɛ Mali bɛ kɛ jamana yɛrɛ f'i ka dɔn ko wa ko cɛ bɛ jamana in kɔnɔ ko n'i y'a kɛ jamana o de ka d'anw ye n'i y'a kɛ jamana la dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ de bɛ jamana kɔnɔ mais
a mɔgɔ mana ninnu tɛ dɛ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ ninnu tɛ ninnu kɔni u ka baaraw tagabolo ni dɔ ka ɲi mais k'a fɔ ko wa k'u ka gestion yɛrɛ jamana kɔnɔ i n'a fɔ an bɛ fɛ Alassane Dramane Ouattara ninnu ka jamana bɛ cogo min na n'i bɛ molobaliya kɛ la i b'a kɛ la mais jamana kɔni i bɛ jamana ta bɔ la alimami tɛ jate ye chrétien tɛ jate ye maa wɛrɛ tɛ jate ye n'i ye jamana dɔgɔya dɔrɔn non Alassane Dramane Ouattara bɛ ten de o an b'o tiɲɛ fɔ dɛ parce que an b'o dɔn mais an ka jamana ye négligence dan olu yɛrɛ ye jamana de to yen quoi ni n'aw ko k'aw bɛ jamana ko la aw ye nkalon tigɛ dɛ ni san pɛrɛn cɛ n'aw ma jamana aw ye jamana de to yen a jugu yɛrɛ bolo jugu minnu bɛ kɔnɔna la a ye jamana t'u bolo n ko kilima ye Mali ta kilima y'a bila Bacili nana Mali sama ka na ni Mali ye ka Mali ta ne ye sigilen to ka Bacili lajɛ ka kilima lajɛ n ko bon n ko tiɲɛ la Dani hɔrɔnya yɛrɛ la hɔrɔnya la dɛ an ka tiɲɛ fɔ dɛ Dani hɔrɔnya la Dani ni ne bɔra sa n ko mina kilima attaquer ni n bɔra n ko n bɛ dɔ fɔ kilima ma n ye molobaliya kɛ dɛ n ko ni n bɔra n bɛ dɔ fɔ Bacili ma n ye molobaliya kɛ dɛ parce que Bacili tɛ Faransi Bacili tɛ Abidjan Bacili tɛ Segu Bacili ye min fɔ o de ye tiɲɛ ye Bacili ye jamana burujali min kɛ o de ye tiɲɛ ye kilima ye jamana burujali min kɛ o de ye lɛgɛsɛ ye e bɛ taa mun fɔ kilima ma hali n'a sɔrɔ lɛgɛsɛ tɛ justice bɛ Mali la o kilima bɛ Mali la Bacili bɛ ne ka nanfigidenya ye sɔrɔ a la cogo di ne bɛ mun fɔ kilima ma ne bɛ mun fɔ Bacili ma minnu yɛrɛ bɛ o bɛ ka fɔ minnu ma olu bɛ jamana kɔnɔ e bɛ jamana kɔ e ka mun b'a la e bɛ mun fɔ olu ma bilen donc o yɔrɔ ninnu na i bɛ to k'i fɛngɛ quoi parce que jamana ye c'est pas la peine n'u nana fɛ o de kama CEDEAO ɲɛ donnen don an na mɔgɔ wɛrɛw ɲɛ donnen don an na dɛ e ka na ye wagati min na n bɛ na i jɔ n ka nin minɛ tan n ka nin minɛ tan c'est quoi ça? Ah, gâteau. Ouais, il fait des voilà, c'est pour ça. Voilà. C'est quoi, voilà. Wagati mina. Mali shiwara ndimi dai wei. Ngo ne ayi. Munu meta Côte d'Ivoire kana awoli nyinga bai. Abana Ivoire ye plan mi kɛ. U ye min abado Alassane Ouattara ye plan mi kɛ Malien na. Ay plan mi kɛ siga wado. C'est-à-dire a ye plan min kɛ Mali la a ye comment là c'est-à-dire avion de Malien mena avion de fɛ aw bɛ 200 ni kɔ sara passé mais Malien foyi tɛ ko carré foyi tɛ Mali la k'i b'i ka carré fa k'i bɛ don Mali ni Côte d'Ivoire cɛ o banna pewu Alassane Ouattara ma depuis Covid wagati depuis Covid fo fɛngɛra fɔ bi a m'o frontière dayɛlɛ sara aw bɛɛ bɛ don fɛngɛ de fɛ a tɔgɔ filɛ ka bɔ aw bɛɛ bɛ don sanfɛla de fɛ bɛɛ bɛna sanfɛla de fɛ sanfɛ aw bɛ avion de ta ka na c'est-à-dire Mali a filɛ u y'an ka artistes bali a k'olu tɛ taa concert kɛ Ivoiriens ka artistes yɛrɛ b'a fɔ k'u bɛna concert kɛ anw fɛ yen piyan wa u bɛna kɛ piyan jamana min denw bɛ ten jamana i t'i ɲɛ jɔ o jamana kɛcogo la n terikɛ Ivoiriens ko ko Maliens ka artistes tɛ taa concert kɛ Côte d'Ivoire k'u tɛ taa dɛ k'u t'a kɛ ko Sidiki Diabaté tɛ concert kɛ mais Ivoiriens ka artistes bɛna concert kɛ anw fɛ yen piyan ka fɔ Maliens yɛrɛ bɛ tɛgɛ fo a y'a lajɛ a y'a dɔw lajɛ. Je vous adore, c'est Dieu qui vous adore, pour vous lancer. Abarade foy bara ngara butu dia Mali billahi butu dia Mali wa concert duman goshi Mali la mais an artiste nous aider ku ka se no ali mune no organiser artiste munu bala nous aider ku ata concert ya Côte d'Ivoire nous aider ku ata wa jamana yere ke to fle wa mo ba ko Malien me ñon fe tienta la kabi ala e Malien da Malien ma ke ñon fe ita do ko Malien me ñon fe fana we tuan serata ena Libye sera fe Algérie ni Malien de b'a Malien ɲɔgɔn na bila a tɔgɔ anglophone ni Malien de b'a Malien ɲɔgɔn na bila o yɔrɔ de la Malien b'a yira
i m'a faamu o yɔrɔ la Mali i satɔla i bɛ taa sɔrɔ n'aw jama bɛ ɲɔgɔn fɛ sisan ni ninnu ye karatakaw ye olu bɛ to fankelen fɛ ni ninnu ye kitakaw ye olu bɛ to fankelen fɛ ni ninnu ye marakaw ye olu b'a fɔ i bɛ sa olu fana ɲɛna olu b'a fɔ non anw ye segukaw ye anw ye karatakaw de olu bɛ taa côté kelen fɛ karatakaw olu bɛ taa côté kelen fɛ olu b'u ka mɔgɔ de jɔrɔ i m'a faamu mais a tant que n'i ye Malien olu mago t'o la olu mago t'i ka Malien la n'i tɛ bɔ olu ka dugu la dɔrɔn e san bali couille de toi n'i ye maraka ye n'i tɛ bɔ maraka olu ka dugu la dɔrɔn e san bali couille de toi o mago foyi t'i la donc depuis non i b'a dɔn Mali société c'est Mali c'est pas possible quoi ka Mali yɛrɛ de dilan k'a ɲɛ ka c'est pas possible c'est pas possible c'est pas possible. So a jateminɛ dɔrɔn a jateminɛ ni mɔgɔ mago bɛ jamana la a jateminɛ e ye jamana jumɛn ye diɲɛ kɔnɔ ko jamana min yɛrɛ bɛ buruja denw fɛ ka tɛmɛ Mali kan a jamana tɛ yen Afrique diɲɛ yɛrɛ tɛ dɛ Afrique kɔnɔ ka jamana bɛ buruja a denw yɛrɛ fɛ a denw fɛ ka tɛmɛ Mali kan bilahi ne ma jamana ye i b'a dɔn bɛ débat min na parce que kabi Ala y'i ka jamana da ɲɛmɔgɔ de tɛ yen ɲɛmɔgɔ jɔlen de tɛ yen ɲɛmɔgɔ bɛ a jar'u ye a ma diya u ye a bɛɛ bɛ fɛnnin dɔ de ɲini avenir dɔ de ɲini wallahi billahi u b'a fɔ Musa Diarra ye a tɔgɔ Musa Goyari ye cogo cogo Musa Tarawele Goyari ye cogo cogo Musa Tarawele kɛra a faso de fɛ wa a ma sɔn mulubaliya ka ka jamana kɔnɔ den t'o la étranger t'o la a ma sɔn o ma Musa Tarawele kɛra Mali de fɛ a ma sɔn mɔgɔ si ka mulubaliya ka jamana kɔnɔ mais anw ka jamana lajɛ kɛ a lajɛ i sigi ka Mali lajɛ dɔrɔn ni min wulila jamana kɔnɔ den yɛrɛ wula b'a ɲi ta u b'a curu Mali la ni min wula b'a ɲi ta u b'a ɲi gese Mali la jamana kɔnɔ den yɛrɛ jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw sigilen no ça passe n'o bɔra u bɛ tila ka na fɔ ko wayi ko non k'an bɛ ka jamana jɔ ni san pɛrɛn cɛ ka jamana jumɛn de jɔ ka yɔrɔ jumɛn jɔ ka yɔrɔ jumɛn de jɔ de c'est rien quoi o de b'an dabaliya ban quoi rien de tout quoi jamana bɛ dɔgɔya jamana yɛrɛ de kɔnɔ i sigilen jamana yɛrɛ de kɔnɔ quoi après u bɛ tila k'a fɔ ko non ko non ko c'est pas la peine non c'est pas la peine jamana bɛ buruja ka jamana diɲɛ bɛɛ aw ye fɛn fɛn kɛ Mali kɔnɔ que ça soit Asimu minnu filɛ nin ye olu don olu tɛ o cɛ o cɛ nana n'i ma jamana in bonya fɔlɔ n'i ma jamana in bonya ni san pɛrɛn cɛ i ka laɲini foyi tɛ sabati n'i ma Mali bonya fɔlɔ i ka laɲini foyi de tɛ sabati fo k'a yira ko Mali de ye Mali ye molobaliya jamana kɔnɔ fɛn dɔ bɛ i b'i ka kow kɛ mais i bɛ tɛmɛ jamana i bɛ jamana de respecter quoi n'o ma don jamana kɔnɔ bilahi i yɛrɛ faga i ka laɲini foyi tɛ sabati paga tɛ sabati foyi tɛ sabati ayi jamana kɛ cogo lajɛ ayi jamana yɛrɛ kɛ cogo lajɛ han dɔ b'a dilan ka ɲɛ dɔ bɛ taa dɔ ba mais o fana ye diyagoya o parce que n'i sigilen ka cɛ a b'a ko ta ka bɔ a la c'est que aw e mɛn ɲɛfɛ e de ye zo ye parce que e ye zo de ne tɛ zo ye sariya bɛ yen o to sariyatigɛ sariyatigɛla jumɛn bɛ yen min bɛ jɔ jamana ye aw ye nin kuma fɔ ka dɛsɛ yan nɔ a jate e ye jɔn ye jɔn a tɛ tɛmɛ o yɛrɛ tɛ o ta kɛra fɛ o fana ye entre parenthèse yɔrɔ dɔ de ye han ko mɔgɔ magara jamana la k'i ye sariyatigi dɔ ye k'o tigi wele ayi mais ni magara sunguruba dɔ la bi la o b'i wele i magara fɛn dɔ la o b'i wele an bɛ bɔ yen komi aw yɛrɛ bɛ fɛn sugu cogoya dɔn sisan a jateminɛ an bɛ nin bɛɛ lajɛlen na mais n'i taara PMI Mali yɛrɛ dossier ta k'o lajɛ diɲɛ kɔnɔ i dabali bɛ ban PMI Mali la tellement que PMI Mali o fana filɛ nin ye mɔgɔw b'u yɛrɛ faga jamana kɔnɔ Mali PMI Mali o kɛra sunbugu ni marché dugu ni diɲɛ PMI Mali bilahi suɲɛli min bɛ kɛ PMI Mali la hali bubu tile o suɲɛli ma kɛ PMI Mali la bubu tile bilahi yurugu min bɛ kɛ PMI Mali la bubu tile a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ mais n'an ye nin fɛn ninnu ye n'an ma nin dɔw fɔ mɔnɛ de b'an faga quoi parce que kɛlɛ kɛra fɛn dɔw de kama o fɛnnin dɔw de b'a ka marché hali sini quoi mais PMI Mali mɔgɔ aw kana pressé dɛ aw kana pressé comme nin wagati ninnu na ne man kɛnɛ aw kana pressé aw ka dossier jɛlen PMI dossier jɛlenba a bɛ na progrès bɛ jamana in kɔnɔ aw bɛ ka marché di cogo min na aw bɛ business la cogo min na fɛn min bɛ ka kɛ gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan gɛlɛya bɛ maliyɛnw kan gɛlɛya bɛ maliyɛnw b'u ka wari dɔ k'u gari fana mɔmɔ PMI na ko wari fana ka taa jamana kɛsu la n fa nin ba Mali Ala
Hé Mali, la ilaha illallah. Mais c'est pas grave, c'est pas grave. Abenye. Ameta abenye pour l'amtala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allah ka chouere cha. Allah ka chouere ta bigauza. Mais premier Mali mo, premier Mali directeur il préparé parce que je suis allé jamana ngono. Oh forme bon justice goni ba en retarama fo chogomna, antarama fo chogomna blium. Antaramna fo chogomna. Mais ko way ko Côte d'Ivoire mercenaire wonum ne lendo. Oh auto juger chien de la route datu anga temeni bega temeni iga serai ayu juger chien kele aku datu ngwa abu juger ku condamner ku datu bega temeni iga serai auto juger ku ou blindé ayu juger chien kele quoi abu juger trop ku datu ngwa uni Mali non c'est pas la peine quoi. Salam alaikum.